Donc, amena damadota public la ulu fene kuka sereya ke nga aba damne an balmamuso la no ye Grigny maire adjointe ye Madame Evelyne Le Briand. Alors, Evelyne, bonsoir. Bonsoir. Alors, vous êtes la maire adjointe de Grigny. Comme les Maliens vous nomment Evelyne la Malienne, c'est son surnom, hein? C'est Evelyne la Malienne. Evelyne, si nous, on vous demande de nous parler de l'homme ce soir, Monsieur Lamine Camara, qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur cet homme? Bien, énormément de choses. D'abord, Lamine m'a appris la sagesse. Parce que moi, je suis malienne, mais aussi bretonne, et des fois, j'ai un peu tendance à réagir vivement. Lamine est un homme toujours, sage, qui ne s'énerve jamais. Mais ça, c'est juste un peu pour la plaisanterie. Moi, je connais Lamine donc depuis un certain temps. Et tout à l'heure, j'ai entendu, parce que je comprends pas tout, mais j'ai quand même compris que Lamine, pendant ses études, avait beaucoup travaillé. Et je voulais dire, moi, je suis étonnée par sa capacité de travail, parce que il était élu, il est toujours, mais local et régional. Et moi, je l'ai vu faire des études pour Sciences Po. Et jamais, alors il travaillait, puisqu'on nos bureaux sont côte à côte, hein, il n'arrêtait pas de travailler, mais pour autant, ça n'a rien enlevé à sa présence sur le terrain, à sa présence dans les réunions. Il a une capacité de travail phénoménale. De l'international, national, au régional, au local, Lamine est super à l'aise. Lamine, mais il porte toujours cette conviction, parce qu'il est très engagé auprès des jeunes à Grigny, il porte toujours cette conviction que les jeunes, qu'ils soient de Grigny, Bamako, Caille ou ailleurs, doivent pouvoir avoir accès à une éducation de qualité, doivent pouvoir trouver leur place dans cette société, doivent pouvoir être accompagnés loin de la violence, parce que Lamine travaille beaucoup contre les risques, il est toujours très présent auprès des familles et auprès des jeunes. Lamine, c'est quelqu'un dont les jeunes à qui les jeunes font confiance. Lamine, c'est un homme de parole, il sait écouter, il sait apaiser, mais il sait aussi dire les choses fermement, sans jamais s'énerver. Il est franc, c'est un homme de parole. Il est porté aussi par... c'est un homme de pont, j'allais dire, parce que ce qu'il construit là-bas au Mali nourrit ce qu'il fait ici, et inversement. Et franchement, c'est un homme aussi porté par des valeurs de justice, d'égalité, de fraternité. Il est présent aussi, on le dit pas assez, mais dans le monde associatif. Et alors moi, je vais reprendre une expression que Lamine utilise souvent. Matin, midi, soir et nuit, Lamine est toujours là. Je sais pas comment il fait. Il est au terrain de foot, il est avec les mamans, il est avec Rambo à la boxe, il est dans une réunion, il est à la région. Et c'est incroyable. Et en tout cas, moi, ce que je peux dire, c'est que je suis fière de travailler avec lui et j'ai beaucoup de chance de l'avoir croisé sur mon chemin. Voilà, et je lui souhaite le meilleur. Après Madame Le Briand, on va donner la parole à Monsieur Rambo. Rambo. Donc Rambo. Oui, bonsoir à tout le monde. Bonsoir Rambo. Alors j'évite de dire le nom de famille parce qu'on ne va pas s'en sortir. Donc Rambo, qu'est-ce que vous pouvez nous dire de l'homme? Si on va parler le matin au soir, on va pas finir. Donc, je tiens sincèrement à dire merci à Lamine. Depuis que Lamine a mis les pieds à Grigny, je crois que
Il y a beaucoup de choses qui a changé. Déjà depuis auprès de la jeunesse et aussi auprès des familles, les difficultés qui est sur le terrain auprès des familles à l'école avec les parents d'élèves. Je crois que depuis que la mine a mis les pieds à Grigny, je crois qu'on a eu déjà au moins 100% de résultats à Grigny. Donc après Rambo, on va prendre Djougou. Donc on doit tu vas faire là, amena fo babananga na sisa. Ambalma msobe ano Djougou saklibaye. Djougou. Ay wa bese ka mfanye balma keka. Ambalma wa awnula. On sait Djougou. Nana yipma jajarani. Ina kaka. Me yanka ubefu ka Jaspo Vision jamafu. Ka lamini yerefu. Ne kon bese ka mi do lamina pour annoncer la couleur. Ne ba wile ko tonton lamine. Et bien, je vais vous tonton Lamine ko blay faya place là au tigibe joro balaye ne ba fa tonton Lamine parce que dem sen be di fadu na kamana gana ndeunga kinyo kokula ambe bolika tonton Lamine yoro nyini surtout ga kalange kola ambe bolika tonton Lamine yoro nyini o ka sport kola ambe bolika tonton Lamine yoro nyini dem senunga kalange ko cité éducative ambe quartier mun kono quartier pe a kalanko ka ta bala a kume ka kere mais Lamine nali ka ke éducation ñemoy vraiment e do fara nga dimsenu nga kalanga e do fara chestrika parce que andana ni srawiye ka dayle mi me se ka kala no yali famille au boulot donc ni beni ka vision de do kala ni kat ni fana ne re école maîtrise kala ni ke ori kama fete même tagani kala sray wolu de bede intéressé folomba dam ne wala no bora mina éducation na parce que kalan te se ka ni demseni ni ma se ka demseni kalan ite se ka éduquer donc ni kalan bora la mina ni éducation éducation par le sport la mini bora demsenu nga ñemoya la kana éducation fana dokum kon nala ntado afla la min kera minye ma ya poso flabe occupé o sana pour que ki dendo sport la yanno itme na folo badi bo ni tara dugu wɛrɛw la i bɛ nafolo ba de bɔ mais kabi Lamine nana mairie la ka denmisɛnninw ka o ko ɲɛmɔgɔya fana ta a ye sport sarali bɔra anw ma san kɔnɔ an bɛ 50 € de sara ni ma fili pour que an denw ka sport kɛ alors que wagati la ne ye mutation professionnelle kɛ n taara n sigi dugu wɛrɛw la n b'a dɔn n tun bɛ joli sara n den kelen o kelen na n tun bɛ 350 de sara n den kelen o kelen na pour que dɔ bɛ rugby kɛ dɔ bɛ sport kɛ mais alhamdulillah rabbil alamina Lamine ka nali denmisɛnninw ka service so ɲɛmɔgɔya la Grigny mairie la an bɛ 50 € dɔrɔn de sara an lafiyara n'o tɛmɛna ka bɔ yen dugu o dugu la hali an bɛ faransiri la mais il y a toujours des personnes nécessiteuses a kɛra cogo cogo an bɛɛ tɛ niveau kelen na i bɛ camancɛ de la ni mɔgɔ mɔgɔ ye degun sɔrɔ degun mana k'a suguya suguya logement ko degun problème personnel problème ka ca mɔgɔ mɔgɔ mana sɔrɔ n'i ye Lamine ka da kongo a b'i bisimila ni bonya ye a b'i bisimila ni karama ye a b'i bisimila ni hakilisigi ye a bɛ tila k'i bisimila ni sutura ye parce que problème bɛ bɛɛ kan mais n'i taara i ka problème fɔ n'i b'a mɛn fan bɛɛ i bɛ siran o la i an maliyɛn ɲɔgɔn don n'i taara fɔ a ɲɛna a b'i bisimila ni hakilisigi ye min fana diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ Lamine b'i bisimila ni tiɲɛ ye n'a bɛ se ka min kɛ a b'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ ni Lamine tɛ se ka min kɛ maliyɛnya t'o la fakelen bakelenya t'o la a b'a f'i ye k'a tɛ se k'a kɛ mais a t'i bila ten dɛ a b'i orienté ka taa service la mun bɛ se k'i dɛmɛ o fana ye Lamine ka ko a diyara an ye kosɛbɛ Grigny sigi la o de kama an bɛ tugu a kɔ point laban n'an bɛ tugu Lamine kɔ ko ko daminɛ don de b'a la Lamine ye mɔgɔ ye min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan Lamine n'an b'a fɔ o ma ko rassembleur alhamdulillah rabbil alamina anw jama mun bɛ yan nɔ bi ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ko collectif fraternité an bɛ comme an tɛmɛna teriya kan an tɛmɛna sigiɲɔgɔnya kan an kɛra famille kelen de an bɛɛ bɛ dumuni kɛ tasa kelen kɔnɔ ça c'est grâce à Lamine de wulila don dɔ la ka démarche kɛ ka mɔgɔw ɲini
k'a fara ɲɔgɔn kan k'an ka collectif kɛ o san 14 ou bien san 15 de bi donc ne b'a fɔ a ma ko c'est un rassembleur a ka dugu ka d'a ye a fa dugu ka d'a ye a sigira ville min kɔnɔ girinji ka d'a ye mais Lamini ma ɲinɛ a ka valeur kɔ il est farouchement attaché à ses valeurs o de fana ye Lamini ka ko diya ne ye an b'o culture kɛnɛ caman bɛ yen an y'olu waleya hali sini culture ko wɛrɛw bɛ yen Lamini y'olu fana ta ka n'olu di an sigilen ma yan k'a sɔrɔ an ma taa Mali la donc ne bɛ se ka mun fɔ Lamini ko kan baarakɛla de don sɛbɛkɛla de don a bɛ mɔgɔ fɛ voilà. Ayiwa an bɛ continuer toujours ni seereyaw ye an bɛ na kuma di ne ba ɲuman ne ba i n'u la aw b'a dɔn ne ba ye mɔgɔ min ye ala ne kelen ba nin tɛ ne ni mɔgɔ cɛ dɛ ne ba ye bisimila. Saha ko bɛɛ ni so ko Faransi bɛɛ ni so an nisɔndiyalen don bi kojugu ka d'a kan collectif fraternité de Grigny ne balimamuso tilala kuma bɛɛ la ni nana yan kelenya bɛn sabati alhamdulillah donc min ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'o ye Lamini Camara Sebeka ni tabu kan an b'a fɔ hɔrɔnya tɛ jamu ye hɔrɔnya ye kɛwale de donc an bɛ Lamini fo ne yɛrɛ Asakida kɛrɛnkɛrɛnnenya na n bɛ collectif mɔgɔ bɛɛ fo bɛɛ Grigny ka bɛɛ an y'o fɔ an bɛ nin jɛ in na ne n'u bɛ nin partenariat in na san wɛrɛ ni Ala y'an se jɔ k'o makɔnɔ a bɛ se san 10 ma donc karisa ye mɔgɔ ye karisa ye mɔgɔ ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye Lamini an b'i fo i cɛ ka ɲi nin yɔrɔ in na kojugu nin kɛnɛ in kan i cɛ ka ɲi nin kɛnɛ in kan i bɛnnen bɛ nin kɛnɛ kan adamaden i bɛ ɲɛ i yɛrɛ de ye n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ i yɛrɛ n'i tiɲɛna fana i bɛ tiɲɛ i yɛrɛ aya kuma donsow de bɛ yan ne bɛ da yan Camara merci. An y'o de fɔ Lamini an ye témoignage minnu mɛn Lamini kan ça ne peut être qu'une fierté nisɔndiya ko don wasa ko don o de kama n k'aw ma bi ta in ye émission spéciale de ye parce que cɛ min don a ka teli de kuma bɛ a sɔrɔ man di a ma kɔlɔkɔlɔdanw kan an b'a bɛɛ sara la yan bi a kɛn bɛ k'i sigi k'i suma o si tɛ tila. Bon, moi je pense que ale yɛrɛ ni ni mɔgɔ jɛra san 1 san 2 san 3 fo ka se nin ma c'est que kunkololataw ye kelen ye taabolow ye kelen ye donc collectif fraternité tɔgɔ la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn mais nin bɛɛ tɛ kɛ kelen ye quoi adamaden kelen tɛ se ka foyi kɛ i y'a ye nin bɛɛ fana bɛ kɛ parce que aw bɛɛ bɛ yan aw bɛ ne soutenir aw bɛ n faamu et puis an b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sinon na aw tɛ yen fɛn fɛn fɔra tan cogo la a tɛ se ka kɛ donc collectif fraternité tɔgɔ la aw fɛn fɛn bɛ yan n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn i y'a ye bi a fɔ ko Lamini ye nin ye ni aw tɛ yan a tɛ yen jɛgɛ fanga o ye ji de ye ne fanga aw de n'o o tɛ yen nafa t'a la donc n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn hali bi baara in an ka continuer a fɛ parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ kelen fanga kelen mais da bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an bɛ continuer collectif fraternité yɛrɛ fana sigir'o de kan parce que waati min na an tun bɛ na i b'a sɔrɔ association kelen kelen don association kelen kelen a ka ɲi mais ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka kɛ kuluba ye ka peser ka ko ta ka taa ɲɔgɔn fɛ je pense que o de kɛra aw sɔnna ma de donc bi an sera o degré la n'i ye Evelyn ka kumaw ta ni fɛn fɛn fɔra tan cogoya la n'i y'a dɔn k'i Sidi Samura la ka na ɲaga la a bɛɛ bɛ bɛn fɛn kelen de ma comment est-ce que diɲɛlatigɛ in na an ka kɛlɛ min bɛ yen bɛɛ ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ bin kana kɛ mɔgɔ kan je pense que o kɛlɛ in kɛlɛ donni tɛ quoi bon n'i y'o kɛlɛ ta o bɛ diɲɛ bɛɛ kɛlɛ o bɛ diɲɛ bɛɛ fɛ yen hakɛ k'i yɛrɛ hakɛ la question de justice jamanaw kana bin ɲɔgɔn kan o kɛlɛ bɛ se ka kɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ donc an b'o kɛlɛ de la Evelyn ye fɛn dɔ fɔ n bɛ profiter k'o fana fɔ pour que a ka se ka faamu surtout an ka diaspora mɔgɔw ye Evelyn a ye san 35 de kɛ maîtreya la école karamɔgɔya la Evelyn san 35 école karamɔgɔya la n y'a f'i ɲɛna n ko fa tɛ école karamɔgɔ de ye donc an ka faamuyali an ka ɲɔgɔn faamu a ka nɔgɔn et puis ale ye breton de ye
français n'a fɔra ko breton olu n'an ka histoire bɛɛ kelen o ni anw tunkarakaw ka histoire bɛɛ kelen ni mɔgɔ min y'a faamuya kosɛbɛ i b'a dɔn k'a fɔ o de y'a kɛ an gɛrɛlen don ɲɔgɔn na tempérament ye kelen ye mais don fɔlɔ ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye baro kɛ a ko n ma a ko Lamine qu'est-ce que tu parles de quelle langue dans ta famille? Moi, là, parce que je ne m'attendais pas à la question. Bon, comme enseignant, tu dois. Hakili jiginan fa la ko question posée tu vois maintenant. Nous a posé de reba do faire na rom. Abtasra me fait. Donc quand mango bon, tout là, je parle français, bambara ou souvent soninké. Akoma, ako tu sais, moi je fais 35 ans de vie d'enseignant. Ako, il faut parler ta langue maternelle à tes enfants à la maison. Ko avait fait mon fort ka gelea anga ni nyoyena dinga nga fenkelen blanc ka se ka famu ko anga kan ango dianga demsuno maso français ko nu bora école là nu bora kenema obe to bokame aya foin nya se ka recherche do kaka ay recherche baira de ne aba aka aba faka kame abe école mais mo tse ka ti école là parce que intelligence corridor c'est-à-dire aka capacité d'intelligence est toujours supérieure par rapport à quelqu'un qui est unilingue donc beau forminer ka gela oma ako o gela ire de ako to ko kanfo odonye so to bo kan o mais ay o ja mo ja be to kame ba fe ko daka flana Evelyne ani nyafi na ku bet gule na nyora bon Sidi Samora tambo fo entre parenthèses là parce que nyafa na anga crossi et puis anga en tableau anko tabala Samora ani Camara dia damna depuis Soudan kanani Égypte kada mande phobie olu fla de tout ye kele beke ñoron fait olu fla de Dieu Koko, ou le fladé à quelque chose fait. Donc, le tabia, c'est important. Donc, il faut que c'est pour qu'on ait crossi kosobe angano labla. Iboro kano labla. Familial kala kosobe yimromien. Qui tu es? Yo famia ni mawere nyon soro iba au danfaradon iba dokan abun ke nyon fait. Aussi de samara nyon parenthèse datu. Amna ta fara fangala. Parce que ni bien qu'elle ait déterminé ton code ni namna ta mi ñon ton ko soya para chama que ñon fait mais ni ya don fana dans la France to nga kelem ke ganga ke mo fait atumi ko lo kon nala parce que quel est tableau codé c'est pour quand quelqu'un en France on donne parti communiste français là parce que ni parti ben à tableau do ni parti communiste français ta on a tableau do ni droite ta on a tableau do ne ka kɛlɛ mun ye c'est à dire que maa fɛn fɛn ni papier t'i bolo français ne ka kɛlɛ papier tɛ diɲɛ hadama fɛn fɛn bolo français o ka papier sɔrɔ o de y'a kɛ i b'a o kɛlɛ bɛ kɛ cogoya min na n'i bɛ parti mun kɔnɔna la i b'a sɔrɔ ka kungolata o kelen ni ne tun bɛ droite la sisan ni tun bɛ droite mɔgɔ de fɛ ou bien même PS mɔgɔ suguya dɔw bɛ yen ni tun b'o fɛ a dugusɛjɛ o bɛ n gɛn ka bɔ ka parti la donc partout t'es cligné tableau t'es cligné faut qu'à famondi flana ou yesoko kuma mfo droite dugu do be français ou le t'a fait que logement social ko kuma mais il est parti de là au parti communiste français ou le Cameroun ou le logement social ko parce que fantanya mo si tate fantanya système de fantanya là c'est vraiment au dia kamena ñon famille tableau ko là parce que quel est mban c'est pour quel est mundo mo ko kelete système o dien kele ben ba fa ko famille kosobe tu babo côté français côté parce que tableau de do bi français aboko français dien même États-Unis première puissance du monde mo be sa nene la kenema mo be ta école ma dumuningao mais est-ce que kafoko États-Unis fantantugo tao c'est la question de la répartition des richesses au refana au fana est parti ko keledi ni est parti gauche mogota o lugo ko dien na flo fan be produit mam ye salarié mam ye agent o le ba produit
Mais nous sommes sans faire nous les patrons. Patron, ani mamombe bara la show ani clé. Cassé ka production ke. Obe 1200 € là. Patron be 1 million ta. Alors que ni salaire ma ka continuer là-bas. Donc, parti communiste gauche mo lu ko war mo bore. Salaire au retard, ouvre au retard, war kan a club ni on chelade. Kala meten to là, ko ka famille. Ote clé. Ni a déterminé ay assemblée nationale faut ka sénat fo. Mais sénat mo dobe, on be franc kala la chugamina. Anto kelela o mais ni ma famille ko franfin kelendo mais ni ya famille ko so iba kalama o système kele le système capitaliste o ya tableau radi ale ka tableau muye ou bi nube jenti nafa no fo wake donc dien fambe fe mo fana fralo no njonga ko su fralo no njonga ka fo ko bon c'est dire ko hadama diable milieu là ay warboy donc va faire ko partout ko famille atantuala bête cligné partout njonga tche il te donne niveau de politique là il va fika de donner la compte maintenant ni ko e va faire franfin be ka papier soro ni ko e va faire sauter ma faire wolo ka sosro ni ko e va faire ka comment en tout cas il sait moyen il boira yorom na ka se ka kokala il ka do ka ngata parti buna il ka niveau politique ke ka nga don il ka nga ta parti politique muna il ka nga ta stra mon fait pour que ka se ko kala ke ni filla sera là au du séjour obligé. Donc, en cas de quelqu'un qu'on a là, à d'abord, fait bon, il veut ni ton non. Je pense qu'à la famille, Doni, quelqu'un. Donc, non, même Mali qu'elle a fait, on veut familial que c'est une question de système, c'est pas autre chose, mais en fait, qu'on a la pour la familial. Donc, ni bête à combien de dans la politique là, au dé à combien, parce que bah, ni bas qu'on a là, mais c'est comme la famille. C'est pas parce que il est un chapeau bila qui est ministre qui va de tabedon. Et m'a dit que tu as frappé au monde final. Donc, il faut qu'il vienne sur ça là. C'est-à-dire que le monde tombe, il est là, il faut donc. Il vient là, mais parce que, c'est qu'à faire fondre Malika, on est malien. Nous, on l'a connu, nous, qui vient à Chine, donc, quel est le là, quoi. Quel est le mais, il y a un tableau, quoi. Donc, il y a un clé. Et puis, à cette table là, parce que, en tout cas, il faut que le menu pour là, mais flana. C'est que ni ala est placé fitine de dima aba dima qui il sait yo moyen yalla ko reke donc mo ya do mo ma yo de e kan ka ala wal mando noye donc o de tableau nya quoi donc souvent di décide ma ka chaba kala quoi mais be ni ke te ton so to na tabala ta ngo bon on si de quand ala ni seni fitine ne de on be fana be ala wal mando noye o do do Menu